aw minnu sigilen don ka dɔnkibaru kɔnɔ aw ni su a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw la an bɛna kuma Tremplin Startup UEMOA o min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw denmisɛnninw olu ka ɲɔgɔn dan ye an ka jamana wulila ka jɔ ni jɔyɔrɔba y'a ko la funangɛni minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ olu ka ɲɛnajɛ kɛra bi chambre de commerce la u ka sɔrɔta b'a daminɛ CFA wari miliyɔn 1 na ka taa bila miliyɔn 12 la an bɛna kuma o kan bi ka fara u ka kibaruya dɔwɛrɛ b'an bolo an bɛna minnu lase aw ma aw dangana. Bi ye araba ye décembre kalo tile 22 ba fila ni 20 a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an da lasera ma bakurubaw la cogoya min na UEMOA jamanaw funangɛniw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔndan dɔ bolo dara fɛn kura dilali la walasa u bɛ se ka maaw nafa ni o ye cogoya min na an ka jamana wulila ka jɔ ni saraba y'a ko la bawo anw ye jɔyɔrɔba sɔrɔ anw kɛra sabanan ye farafinna tilebiyanfan fɛ maa minnu garijɛgɛ donna na an ka jamana kɔnɔ ɲɛnajɛba labɛnna u ye bi chambre de commerce la k'u ka janjɔnw ta ka d'u ma min b'a daminɛ CFA wari miliyɔn 1 na ka taa bila miliyɔn 12 la an ka kibaruya ɲinina Tijani Sidibe ale tun bɛ a kɛnɛ kan an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka denmisɛnnin caman u participera concours la concours a bɛ komi ka hakili jagabɔ ka fɛn kuraw bɔ innovation bon olu sera ka fɛn caman bila sen na mun bɛ se ka mɔgɔw nafa bon o concours kɛra UEMOA mɔgɔw état ninnu cɛ bon ala y'a kɛ an ka kelen o kɛra 3e ye quoi donc a ye prix d'or remporté quoi donc o ye fɛnba ye an bolo bon caman fana ye prix sɔrɔ quoi donc nin ye taabolo ye denmisɛnninw ka kan ka i hakili ta fɛn min fɛ quoi u kana to so u ka recherche kɛ u ka se ka kɛ entrepreneur ye ka yɛrɛ ka entreprise dilan pour que ka jamana yiriwa quoi. Ale initiative ni a ka ɲi kosɛbɛ parce que premièrement a bɛ ka denmisɛnninw de dɛmɛ quoi bon o ye fɛn kelen ye denmisɛnnin ye fɛn gɛlɛman ye an bɛɛ bolo quoi bon donc nin programme ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw fan fɛ quoi a filanan a bɛ komi UEMOA denmisɛnninw bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka concours kɛ quoi donc o fana bɛ esprit communautaire développé jamanaw kɔnɔ quoi donc o ye fɛnba ye an bolo parce que an bɛ ka kan ka kɛ kelen ye quoi sɛbɛn kɔni taara fɛn caman taara mais ni anw yɛrɛ hakiliw an yɛrɛ ka kɛcogow ni o ma kɛ communautaire ye a bɛ komi fɛn ma kɛ quoi donc ni action façon a bɛna denmisɛnninw rapprocher a bɛna a kɛ bon ou bien esprit communautaire yiriwa denmisɛnninw fan fɛ quoi bon sabanan initiative nin kɛra nouvelle technologie fanfɛla la bon bɛɛ b'a dɔn ko o de ye avenir ye quoi bon nouvelle technologie bi n'i b'a fɛ i ka jamana ka taa ɲɛ fo i k'i jija k'o fana développer kosɛbɛ quoi. A bɛ san kelen bɔ i hakilita dɔw bɔ k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔndan dɔ kɛ espace UEMOA kɔnɔ u ye projet dɔw labɛn k'a fɔ ma ko startup UEMOA ka essayer ka denmisɛnninw bila minnu ye kalan kɛ ka hakilijagabɔ kɛ ka fɛn dɔw inventer ka fɛn dɔw créer donc concours kɛra Burkina kɔsa in na jamana bɛɛ y'a participer an ka jamana kɛra sabanan ye i n'a fɔ aw y'a mɛn cogoya min na o ye miliyɔn 12 sɔrɔ kɔfɛ u nana jamana bɛ y'i ta kɛ i ka yɔrɔ la an nana programme wɛrɛ organiser an fɛ yan nɔ Mali la ala y'a kɛ mɔgɔ damadɔ fana ye prix d'encouragement sɔrɔ an b'o cérémonie la wɛrɛ in na chambre de commerce la yan nɔ pour ka prix di mɔgɔ ma mɔgɔ dɔw ye miliyɔn 1 sɔrɔ dɔw ye miliyɔn 5 sɔrɔ dɔw ye miliyɔn 2 sɔrɔ dɔw ye miliyɔn 12 sɔrɔ a dabɔ kun ye mun ye ka mɔgɔ bila ɲɔgɔndan na comme u y'a kɛ cogoya min na u y'a insister san o san a bɛ kɛ pour que ɲinan ni mun ma se ka sansi sɔrɔ ka fɛnba sɔrɔ san wɛrɛ olu ka se ka baara kɛ u ka se ka prix ɲɛnama sɔrɔ ni ala sɔnna an yɛrɛ kɛlen bɛ ka nin ɲɔgɔn programme dɔ fana kɛ an fɛ minnu tɔw tɛ kelen ye an ta ye meilleur entreprise de Mali meilleur entrepreneur du Mali meilleur apprenti du Mali plutôt o projet bɛ nalen ka kunnafoni d'aw ma yanni kalo damadɔ dɔ cɛ an bɛna ɲɔgɔn programme dɔ de kɛ Mali la secteur bɛɛ la k'a lajɛ apprenti mun sera ka fɛn inventé ka tɛmɛ tɔw kan a bɛ ɲɔgɔn prix sɔrɔ
ne ye min présenté an ka baara tagabolo dɔ de don a bɛ mansimafɛnw de kan donc a baselen don an b'a fɔ a ma ko capteur i b'a turu dugukolo la n'i y'a don dugukolo la sisan i ka dugukolo mago bɛ nɔgɔ ni ji hakɛya min na a b'o de f'i ye pour que i ka se ka nɔgɔ min b'a permettre i ka sɛnɛkɛfɛn i ka nafaba sɔrɔ i ka sɛnɛkɛfɛn na ani ji hakɛya min kan ka k'a la a b'o de f'i ye ne y'o de présenté. Bon sisan nɔ an bɛna continuer ka communication kɛ projet in kan pour que mɔgɔw k'a dɔn et puis an bɛna dɔ fara an ka baarakɛlaw fana kan. N content na parce que ne m'a sɔrɔ n kelen tɔgɔ la ne y'a sɔrɔ Mali de tɔgɔ la komi prix sous régional de don donc sous région bɛɛ la Mali kɛra 3e ye donc o ye kunnawoloba ye donc hakili la maliyɛn bɛɛ ni an sera ka ɲɛ sɔrɔ fo ka taa fɔ an ka jamana primera an ka jamana ye prix sɔrɔ sous région na hakili la bɛɛ kan ka content o la. Pour qu'on ait ce prix sur déjà, ani start-up qui est amena, donc on a un projet dont on a ce que c'est gagné, donc on a un projet qui s'est attaqué au gens qui concourent donc on a ce qui nous fait que baraka présentation beka et un mois tableau quand il y a une compétition présentée au-delà, donc il y a un volet en la main, donc on continue la compétition que tout cas sur ni prix sur ça. Bon si ça amène à continuer barafé, bon barate jo, donc amène à continuer barafé, donc on la ligne mieux. Il faut que UMA fasse une entreprise demain pour que ça donne Mali dronte mais que ça donne Ali Mali koka. Bon en contenant a ira na kono kameka barani manke wal si ça embetanye angaro la embetanye ameka mo chama accompagner donc ni solution de mba ira entreprise fene na coupe ça gerana parce que ni gerana na amseka il a tanya fene quoi. On veut faire un move c'est que potentiel bien non. Bon malheureusement moyen batanye mais à moins fitini mumbe on va essayer de collaborer donc on va essayer donc nous comme jeunes invités on a dit quoi c'est ni acquis dans boula ni projet au boulot on a ça on va tanya quoi parce qu'il y a donné mais après ça qu'il y a fait un quoi donc bara donc bara projet au labo on connaît bien non ni projet on a un boula accompagner tiens là on connaît transparence bébé en euro là on sait qu'on l'accompagner katano euro quoi on est un erreur bara quoi. Mobili minnu bɛ bɔ nanzarala ka na an ka jamana kɔnɔ ni maaw b'u wele ko France au revoir o b'a la ka caya an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔna na maa minnu bɛ a baara kɛ a baara b'u bolo cogo di an ka kibaruya ɲini na Aminata Daɲɔn ni a ka jatala Tijani Sidibe olu ye munumunu salo kɛ faaba kɔnɔ ka maa dɔw dama ɲininka a ko la an ka ɲamada u ka sɔrɔlenw fɛ. Bamako dugu falen don mobili feereyɔrɔw ni parkingw na mobili ninnu fanba ye France au revoir ale ni seconde de ye minnu bɛ bɔ i n'a fɔ Faransi jamana kan Amérique jamana Allemagne jamana olu ni jamana wɛrɛ camanw kan mobili feerela dɔw y'a yirana k'a fɔ ko an ka jamana bɛ sɔrɔ mun kɛ mobili ninnu ladonni na ko olu yɛrɛ t'o sɔrɔ a la ka da kun caman kan wa k'u bɛ gɛlɛya caman de sɔrɔ mobili ninnu ladonni na. Mobili feere mun na nafa b'a la parce que an ka denbaya bɛ balo la mɔgɔ wɛrɛ ka denbaya bɛ balo la jamana bɛ balo la jamana yɛrɛ bɛ balo la ka tɛmɛ anw kan jamana bɛ balo mobili feere la ka tɛmɛ anw kan parce que jamana bɛ mun sɔrɔ mobili feerelaw kunna mobili feerelaw yɛrɛ t'o sɔrɔ donc jamana b'a bénéficier ka tɛmɛ anw kan parce que an tɛ mun sɔrɔ bi an b'o di douane malien ma an tɛ mun sɔrɔ an b'o di douane ma bi on est obligé parce que c'est temps ye voilà. Gɛlɛya min b'an kan o ye dédouanement gɛlɛya ye baara min don a tɛ se ka fɔ ka a dan fɔ mobili feere ye fɛn dɔ de a ka bon kojugu a ka girin a bɛ du bɛɛ kɔnɔ aventure bɛ du o du kɔnɔ mobili feerela b'a du kɔnɔ i bɛ taa aventure la i bɛ baara kɛ i tɛ se ka dɔ wɛrɛ san k'a feere k'a yɛlɛma ka mago ɲɛ i ka jamana kan ni mobili tɛ i bɛ mobili san i b'a bila ka na a bɛ feere a tɔnɔ bɛ kɛ k'i ka so jɔ i bɛ bɔ aventure la i bɛ na so jɔlen sɔrɔ ɲɛ i dɔgɔninw bɛ yen u bɛ bɔ chômeur la o baara kɛ o de mobili feere bolofara caya a bolofara cayara fo ka dama tɛmɛ ka d'a kan minnu bɛ yen n'u ma baara sɔrɔ n'u y'u sɛbɛ don a ma minnu bɛ aventure la n'u y'u sɛbɛ don a ma u bɛ wari ci san'u ka wari ci ka na u ka wari ka tiɲɛ u b'a don mobili la k'a bila ka na di u dɔgɔninw ma u dɔgɔninw b'a feere o y'olu kelen ka baara sɔrɔ o terikɛ wɛrɛ bɛ don a la o terikɛ wɛrɛ bɛ don a la donc an ka baara in a bolofara cayara ten mais waatinin na tiɲɛ yɛrɛ la an degunnen don fo ka dama tɛmɛ ka da douane kan douane kɛmɛ k'an sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ i bɛ sɛgɛn mun dɔn
parce que an tɛ nafa min sɔrɔ mobili la dɔnɲɛw bɛ kan o de da an ka mobili kan an ka sara an tɛ jɛn n'a ye n'i ye mobili san Europe i bɛ na n'a ye o n'a gɛlɛya bon consommateurs t'o dɔn mais gɛlɛya fɛn fɛn bɛ s'an ma consommateurs dɔ t'a la dɛ consommateurs bɛna bɔ a kalama don min na parce que mobili bɛ kan ka gɛlɛya ka taa mais gɛlɛya min bɛ d'anw kan yan nɔ européens t'o dɔn olu tɛ foyi b'u ka mobili prix la u tɛ foyi b'u ka transport la donc an mun ye jamana kɔnɔden ye jamana de b'a lajɛ k'a lajɛ nin baara in a bolofara bɛ kan ka caya an bɛ se ka nɔgɔya da d'u ma pour que somɛri ka dɔgɔya jamana kɔnɔ parce que mobili feerela tɛ mɔgɔ lankolon ye. fɔlɔ nafa tun bɛ mobili feere la o y'a sɔrɔ mobili bɛ don a ma dédouané foyi i bɛ mobili feere i bɛ nafa sɔrɔ a la bon sisan mobili yɛrɛ tɛ don n'a ma dédouané donc o gɛlɛya b'an kan fɔlɔ bon sugu fana sumayalen don mobili feere yɔrɔ ka ca sɔnɔ mali bɛɛ yan de ye parking ba ye mobili feerelaw ba de bɛ yan de ye mobili feere yɔrɔ ba ye i y'a faamu mais sisan mɔgɔ kulo ta de ka ca an bara yan kojugu sanni yɛrɛ tɛ yen sugu tɛ yen i y'a faamu voilà bon donc ni min bɛ yen nɔ kɔni an yɛrɛ tɛ se ka foyi f'o la bilen an bɛ wagati min na sisan surtout gɛlɛya ni fɛnw bɛ diɲɛ fan bɛɛ faamabaw bɛ se ka revoir sa donc sɔnɔ ninnu ye mobili seconde main de ye nɛgɛkolon de ye ninnu dabɔra fantanw de kama faamaw ta ye mobili kurakuraw ye i y'a faamu bon a bɛ nafa lase jamana ma nafa belebele parce que a nafa yɛrɛ jubaju ye min ye an minnu bɛ k'a feere anw bɛ bɔ nɔgɔ la bon minnu fana b'a san k'a boli a nafa b'olu yɛrɛ kan chef de famille bɛɛ mobili ka ɲi bɛɛ bolo du kelen bɛɛ kɔnɔ mobili ka ɲi bɛɛ bolo chef de famille bɛɛ dédouanement bɛ kɛ affaire économique bɛ sara affaire économique wari bɛ taa min a bɛ taa trésor la affaire économique bɛ sara impôt la impôt ye gouvernement de ye dédouanement bɛ kɛ o ye douane ye donc a bɛ nafa lase douaniers ma a bɛ nafa lase jamana ma dɛ ou bien a bɛ nafa lase jamana ma an yɛrɛ min bɛ k'a feere a bɛ nafa dɔ lase anw yɛrɛ fana ma parce que an fana ye fasodenw de ye an ye jamana kɔnɔdenw de ye. coronavirus bana kɔlɔlɔ sera an ka jamana ca bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ taa minɛn ta jamana wɛrɛw kan ka don n'a ye mali kɔnɔ olu dɔ ye mobili feerelaw ye o de la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ka dɛmɛ ɲini u fɛ min b'a to olu fana na se ka dɛmɛ ka nɔgɔya dɔw sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la. mobili feerela bɛ jamana balo i n'a fɔ a b'a ka du balo cogo parce que mobili feerela ka mobili tɛ don jamana kɔnɔ bi jamais n'a droit ma sara i ɲɛ tɛ mobili foyi la Bamakɔ an ka parking na mun droit ma sara on paye notre droit avant que ça rentre à Bamako mais comment an bɛ kan ka nin baara in kɛ an bɛ nin ka sa anw tɛ félicité jamana fɛ anw droit foyi t'an bolo ka nɔgɔya kɛ anw ye et pendant la coronavirus on voyage plus ne filɛ nin n bɛ taa États-Unis n bɛ taa Allemagne n bɛ taa France a bɛɛ tigɛra sisan i bɛ wari de ci pour que i ka minɛn ka se ka na i ka minɛn min na ni minɛn 20 don i b'a sɔrɔ 5 bɛ yen a simotɛri man ɲi parce que i tɛ yen tu n'es pas présent o tɔɔrɔ b'an kan jamana dɔnni yɛrɛ tɔɔrɔ b'an kan o tuma sisan an b'an ko an bɛ taa jami an bɛ baara in bila an bɛna mun de kɛ sisan jamana gɛlɛyalen don bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ moi je crois jamana de kan k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin baara in bolofara ka ca u dun b'u ka dura kɔnɔ parce que an tɛ don ni mobili n'a ma dɔn ye o an bɛ nafolo de sara faso ye an bɛ an ka impôt sara an b'an ka taxes sara mais quand même fɛn dɔ kan ka k'an ye k'a yira an na an jamanaden ɲuman ye hali anw tɛ wele ko ɲɛnama na k'an félicité mais an dun bɛ wari min to jamana nin kɔnɔ a tɛ se ka f'i ye vraiment jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ an na an fana ye jamanaden dɔ de ye an fana ye jamanaden dɔ de ye an bɛ baara kɛ ni dusu ye an tɛ vagabond kɛ vagabond tɛ mobili feerela la o mobili feerela ye fɛn ɲinina de ye a bɛ taa ka mobili ta a bɛ n'a ka 50,000 n'a ka 60,000 n'a ka 100,000 sɔrɔ a la a b'a kɛ mun kɛ a b'a ka denbaya balo a b'a jigilamɔgɔ balo mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ kare kɔnɔ olu bɛ n'a gɛrɛfɛ olu bɛ balo la mobili kolaw mobili bolilaw mais coronavirus nana a y'a bɛɛ tiɲɛ dɔɔni tila ka na dɔ fara dɔɔni kan tuguni moi je crois que au moins pendant ce Covid là dɔɔni tun kan ka lajɛ ka réduction kɛ mobili feerelaw ye de fo an yɛrɛ k'a dɔn vraiment jamana bɛ kan k'an dɛmɛ o degun de b'an kan an b'a fɔ jamana ye u k'a lamɛn
kɛlɛ tɛ foyi tɛ u k'an dɛmɛ pour que jamana bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na. Ka taa mobili ta jamana wɛrɛw kan ka na feere Mali kɔnɔna la, o taa ni ka segin ye an ka jamana sɔrɔ yiriwa sira dɔw ye ani fana ka dɔ bɔ barantanya la. An ka jamana seconde donc ministre ni o ye ministère de la culture, de l'artisanat et du tourisme u ye tile fila lajɛ kɔni ninnu don bi sɔgɔmada in na hôtel Kolibiri la Maɲabugukaw fɛ yen o bɛ tɛna boli dɔwɛrɛ kan gɛlɛya min bɛ tourisme na tourisme o tɛ dɔwɛrɛ ye dunan minnu bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ka na an ka jamana yɔrɔbaw lajɛ ni an ka maaw bɛ tugu ɲɛma o kɔni gɛlɛya don bɛ o kɔnɔ an bɛ don min na ka sabu kɛ coronavirus banakisɛ ye fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn kan ka kɛ walasa maa minnu bolo bɛ nin baara ninnu na olu bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ cogoya min na an ka kibaruya ɲina Umar Tarawele ale tun bɛ a kɛnɛ kan a y'an sama min na an ka jɛ k'o lajɛ. Sigi bi min kan o ye an ka tagamakɛlaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan olu ka baara minnu jɔlen b'o la minnu jantolen b'o la olu ka baara bɛ se ka yiriwaya u bolo cogo min na olu ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na ani gɛlɛya min b'olu kan olu bɛ se k'o ɲɛfɔ anw ɲɛna cogo min na an bɛ se k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna cogo min na n'an bɛ se ka jaabi dɔ sɔrɔ a la ɲɔgɔn fɛ donc bi sigi yɛrɛ kun y'o de ale ni hakilina minnu bɛ se ka bɔ a la n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye waati nataw la ani don nataw la min b'a to gɛlɛya minnu an y'u ye an tɛna se k'u kan tuguni anw ka secteur n'o ye tourisme ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye taamakɛlaw ye taamadenw ye gɛlɛya b'a kan ka sababu kɛ bana min bɛ sen na bi ka sababu kɛ lakanabaliya min bɛ sen na bi ka sababu kɛ fɛn caman ye donc n'o o gɛlɛyaw farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ a baaradaw a n'a baarakɛlaw a n'a baarakɛbagaw u bɛ gɛlɛya sɔrɔ parce que baara tɛna se ka kɛ donc o de la an ko an fana tɛ se ka sigi tan nɔ ka sɔrɔ an ma se olu ma an ka se ɲɔgɔn ma an ka kuma ni ɲɔgɔn ye gɛlɛya bɛ yen nɔ o gɛlɛya in an bɛ se k'an pan kunna cogo di an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ k'o gɛlɛya kunbɛn waati nataw la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ gɛlɛya in a bɛ niveau min na k'a dan o yɔrɔ la coronavirus ye gɛlɛya min fara a kan a tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ parce que hali sisan aw yɛrɛ y'a ye salle kɔnɔna na an ka mɔgɔ invitelen kun ka ca ni nin ye o nka coronavirus nin kama ani gouvernement ye mesure minnu ta jagosa de don an wasa don olu mesure la donc coronavirus qui parle de voyage parle de rapprochement a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔnna b'a la o gɛrɛ ɲɔgɔnna ye n'a fɔra ko ka dabila o kɔrɔ ye ko voyage tɛ yen parce que n'i bɛ voyager i ni mɔgɔ de bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'i bɛ voyager i ni mɔgɔ de bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ voyager i ni mɔgɔ de bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye n'i bɛ voyager i bɛ fɛ ka taa mɔgɔw de k'u dɔn n'a fɔra ko k'o bɛɛ dabila a ye gɛlɛya belebele fara dɔ kan n'o tun ye lakanabaliya gɛlɛya ye lakanabaliya bɛ yen nka o kɔrɔ tɛ k'an k'an bolo jigin dɛ an t'an bolo jigin wa ni Ala sɔnna min ka kan ka kɛ pour que ka o tendance nin ko renverser ka an bɛ min na waleya in ka a waleya ka taa sira wɛrɛ fɛ an bɛ taa o sira fɛ ni Ala sɔnna seulement mɔgɔw kana u bolo jigin k'a fɔ ko bana bɛ yen mɔgɔw kana u bolo jigin k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ se ka kɛ nka anw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ an bɛ yen nɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de kɛ pour que k'an ka baara kɛ o kɔnɔ k'an ka balo kɛ o kɔnɔ yanni o waati bɛ tɛmɛ donc welewelekan min bɛ yen nɔ cɛsiri welewelekan ale ni ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamuya et puis k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kelen tɛ se ko la an jɛlen de bɛ se ka ko kɛ. Ni kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye kumaba dɔw salo ni k'a mɔ k'a kɛ dɛgɛ ye aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. An b'an kun da Centrafrique jamana kan mankan wuli bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ kabini dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔn kɔ k'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni wasaden kalafili tɔ tora tile 4 marifatajɛkulu dɔ kɔni ni dalen b'a kan ko fɔ ka kalafili ninnu kɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ u b'a la k'u sɛnsɛn dɔɔni k'u kunda u ka faaba bangi kan maa kofɔlen ninnu yɛrɛ marifa de b'u bolo u b'a la ka dugu ninnu minɛ dɔɔni bi sɔgɔmada in na a yera k'a fɔ ko marifa cikan bɔra Centrafrique dugu dɔ la ni ale ye bɔali ye ni ani faaba cɛ yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 100 kan nka ko faaba yɛrɛ kɔnɔ ko mankan si ma kɛ bi donya in na. An b'an kun da Marɔku jamana kan Amérique jamana ni Israël ka ciden jɛkulu nana bisimila minɛ bi sɔgɔmada in na Marɔku jamana kan u ka masakɛ Roi Mohamed VI fɛ u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na cɛbɛn ko kuma min fɔra Marɔku jamana ni Israël jamana cɛ ka na o waleya cidenw ɲɛmaaya kun bɛ Donald Trump ale kɔni burankɛ bolo ni o ye Jared Kushner ye.
an b'an kunda Niger jamana kan u ka jamana ɲɛmaya ɲini ni wasaden kalafili tɔ tora tile damadɔ u ka fanga ɲinitɔ Modem Falumana olu kɔni y'u ka tɔndenw wele k'u ka kalafili u ka jamana ɲɛmayakɔrɔ Mahamani Usmani ye bawo olu yɛrɛ ka cɛbɔ ni o ye Ama Amadu ye u ka jamana jalatigɛsoba ni o ye Cour constitutionnelle ye olu maaw kɔni ma sɔn u ka cɛbɔya ma ka d'a kan ko a nɔ minɛnen don jalatigɛbaw fɛ o de kosɔn u ye wele bila u ka tɔndenw ma u ka kalafili u ka jamana ɲɛmayakɔrɔ kofɔlen Mahamani Usmani ye walasa u bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na. Ni ne bɛ dansigi bi kibaruw la an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan aw ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali a n'a ka tulomajɔ la ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan an bɛna kibaruya kuraw lase aw ma ni Ala ma baasi kɛ Ala ka su hɛrɛ caya.